Auka bi kunnafoni kuma bawla amala duniya kafo farafina jamana ulu ka jekuluba faralen do ɲɔgɔn kan kɛrɛkɛrɛma bolla mulu bɛ wari kelen dun n'an b'a fɔ ma ko CEDEAO u ye laseliba kɛ an ka jamana kɔnɔ ka kɛ ni basigi yɛrɛ koɲɔgɔn ye. Ni samiye donda in na a jirala k'a fɔ an ka jamana faaba kɔnɔna na jiboli sira caman olu kɔni datugulen don wa bɛɛ lajɛlen kelen do k'i ɲɛmada ka ɲɔgɔn lagɛ. Kɛnɛya nasira kan hali n'a sɔrɔla coronavirus bana kɔni ma kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ nka maa caman kɔni bɛ u tala ka waleyaw kɔni matarafa mun bɛ se ka u yɛrɛ kisi ani k'u kɛrɛfɛmɔgɔ kisi. Tileta jabarani filɛbɔ aw bisimila aw ka bamanankan walawalali kunnafoni kɛnɛ kan mun bɛnna ni juillet kalo tile 19 ye san 2020. I b'a fɔ tun y'a fɔ an ɲɛna cogoya min na kuma ɲɛbila la farafina jamana mulu bɛ n'u bɛ warisiya kelen kɔni dun u ka jɛkuluba n'an b'a fɔ a ma ko CEDEAO ale nalen don an ka jamana kɔnɔna na yaasa u bɛ se ka basigi kuma ani bɛnɲɔgɔnya kuma ta cogoya min na jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ o hukumu de kɔnɔna na ka bɛn ni bi donya sɔgɔmada in ye hôtel Salamu yɛrɛ kɔnɔna na u ye sigi kɛ ni kunnafonidilaw ye sigi in kɛnɛ kan u ko k'olu cɛsirilen don yaasa maliyɛn bɛɛ lajɛlen an bɛ se ka ɲɔgɔn kan fɔ cogoya min na ka don da kelen fɛ ni ka bɔ da kelen fɛ wa o n'a nasira kelen la u ko juillet kalo tile 10 ko waleya mun kɔni kɛra an ka jamana kɔnɔ ni maa caman kɔni fatura a fɛ an ka finitigilakaw yɛrɛ ka o waleya kɔnɔna na k'u bɛna sɛgɛsɛgɛli kɔni bila sen kan yaasa maa minnu kɔni sen mana ye ni waleya ninnu na olu bɛ se ka ɲangi cogoya min na an ka kiiribulon maaw fɛ ale kulubali ale bɛ ɲɛfɔli caman kan y'a kan. Mali kungo kibariyaw la ni maaw b'a kalama a bɛ waati jan kɔni bɔ fɛn min ye faso maliba a bɛ bɛ gɛlɛya dɔw kɔnɔ n'u ye politikiko gɛlɛyaw kɔni ye o de hukumu kɔnɔ fɛn min ye farafinna kilebiyanfan jamanaw olu ka jɛkulu n'u ye CEDEAO ye olu ye maa dɔw kɔni délégué ka se ka olu kɔni nati Mali kɔnɔ yaasa u na se ka na fɛɛrɛ sɔrɔ fɛn min ye Mali ka ni gɛlɛya in kɔni na cogoya min na o de hukumu kɔnɔ olu maaw ni o ye fɛn min ye fo ka taa se Nigeria président kɔrɔ n'u ye Goodluck Jonathan ni o b'o ɲɛma ka taa se Benin ani jamana caman olu ka fɛn min ye sariya dɔnnaw olu caman kɔni bi fɛn min ye ni jɛkulu in kɔni kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔ fɛn min ye ni jɛkulu in kɔni ni bikari n'o o bɛn na juillet kalo tile 19 kɔni ma o ye kunnafonidilaw kɔni wele fɛn min ye dunanjigiso min bɛ ni o b'a wele ko hôtel Salamu yaasa u ni olu nata ɲɛfɔli kɛ ani ka se ka gafe kɔni jira gafe min ni u kɔni ye o gafe kɔni bɔ k'a jira k'a fɔ u ka hakilila ye jamana ka taa sira min fɛ ni o bɛ kɛ sababu ye ka se ka jamana kɔni bɔ o gɛlɛya kɔni kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔ fɛn min ye kuma ninnu daminɛlen fɛn min ye Nigeria jamana masakɛ kɔrɔ fɛn min ye Goodluck Jonathan a ye laɲini kɛ malidenw kɔni ye u ka tasibila kɛ sanga kelen ɲɔgɔnna tasibila kɛ ka ɲɛsin maa minnu ni u kɔni fatula ni wulikajɔ in senfɛ o kɔfɛ fɛn min ye ni jɛkulu in kɔni ye u ye kuma ta k'a jira k'a fɔ kabini u kɔni nana Mali kɔni kɔnɔ ka na se bi kɔni ma ni o ye juillet kalo tile 19 ye ko o ni jamana in fanfamaw jamana ɲɛmaa fo ka taa se gouvernement ɲɛmaa dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise ka taa se fɛn min ye Imam Diko ani M5 RSP ka taa se jamanadi gansanw fanga kɔkɔrɔdɔbaw ko ani n'u bɛɛ lajɛlen kɔni ye ɲɔgɔn ye nka o y'a jira k'a fɔ ko ni maa caman hakililaw kɔni taala ɲɔgɔn sira fan fɛ nka fɛn min ye M5 RSP kɔni ye ko olu kɔni bɛ u ka sira kɔni kan hali sisan o ni olu kɔni ka hakililaw kɔni de fɔlɔ ɲɔgɔn kɔ o de hukumu kɔnɔ o kɔni y'a jira k'a fɔ olu kɔni ye gafe dɔ bɔ gafe min ni o kɔni b'a a to fɛn min ye jamana a bɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔni kɔnɔ nka o y'a jira fana k'a fɔ ko olu kɔni nana ye k'a fɔ Mali gɛlɛya yɛrɛ bɛɛ bɛ munumunu sira min de kɔnɔna na o bɛɛ bɛ munumunu fan min fɛ o de ye jamana yɛrɛ maracogo jugu kɔni ye ko o kɔni ye o de kɔlɔsi o la wa olu sɔrɔla ka fɛn min ye hakilila dɔw kɔni di yaasa jamana bɛ se ka bɔ ni gɛlɛya kɔni kɔnɔ cogoya min na o y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye cour constitutionnelle ni o kɔni ni jamana ɲɛmaa ni a ye o kɔni dagakolo ci ko o kɔni bɛna ko bɛɛ lajɛlen kɛ o ye hakilila dɔ di yaasa o cour constitutionnelle n'u ye jamana sariyatigɛso ye ni o bɛ se ka sigi sen kan cogoya min na o de hukumu kɔnɔ o kɔni y'a jira k'a fɔ yaasa u ka sigi sen kan fɛn min ye maa minnu bɛ yen ni u bɛ o mɔgɔw kɔni suganti n'u ye jamana ɲɛmaa fo ka taa se wasabulon ɲɛmaa ani fɛn min ye haute cour de la justice ni olu fana tun bɛ maa saba di wa o y'a jira k'a fɔ ko ni u ye o jateminɛ ko n'a ye k'a fɔ gɛlɛyaba bɛna don o la nka olu kɔni hakilila min de di o la o tɛ dɔwɛrɛ ye ko fɛn min ye jamana ɲɛmaa yɛrɛ fɛn min ye jamanadenw ka danayaba kɔni tɛ a la olu kɔni kun y'a ɲini fɛn min ye jamana ɲɛmaa ale bɛ maa minnu sugante o se ka bɔ a la fɛn min ye fo ka taa se fɛn min ye assemblée président ni ko mankan bɛ o fana nɔfɛ k'a fɔ ko a ka kalafili ko o fana tɛ kalafili jolen ye ani fɛn min ye mankan bɛ ale fana nɔfɛ ko o kɔni y'a jira k'a fɔ ale fana kɔni sen ka bɔ a la a tɔ kɔni ka kɛ fɛn min ye jamanadenw yɛrɛ mana da maa minnu na ka se ka olu maa 6 5 bɔɲɔgɔnko ka olu kɔni suganti olu fana ka fɛn min ye maa 7 dɔ ta fɛn min ye kiiribulon tigilamaw kɔni na fo ka taa se fɛn min ye haute cour
de la justice o fana kɔni o ka a ka maa saba kɔni ta ko olu maa wɔɔrɔ ko olu ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka sɔrɔ k'u ɲɛsin baara ma sa fɛn min ye assemblée n'u ye wasabulon kɔni ye u ka se k'o ɲɛsin wasabulon kɔni labɛnni ma fɛn min ye député 30 walima député 30 ni kɔ min bɛ yen ni fɛn min ye a jirala k'a fɔ ko olu ka kalafili ko yuruguyurugu walima gɛlɛya don bɛ o la u na se ka ɲɛ sɔrɔ o la cogoya min na o kɔfɛ ko ni o kɔni ye ɲɛ sɔrɔ sa ko fɛn min ye wasabulon na sɔrɔ ka a ka cour constitutionnelle maa saba ka sɔrɔ ka olu kɔni suganti o kɔni y'a jira hali sisan k'a fɔ ko u b'a ɲini joona fɛn min ye gouvernement kura o ka sigi sen kan o gouvernement kura ko o ka a jateminɛ fɛn min ye fanga sinamatɔ maaw fo ka taa se société civile ani fɛn min ye maa minnu bɛ yen ni u bɛ k'a fɔ jamana yɛrɛ kɔni maracogo kɔni man ɲi o ka jateminɛ kɛ fɛn min ye hakɛ dɔ kɔni ka di olu fana kɔni ma fɛn min ye jamana marali kɔni kɔnɔna na o kɔfɛ o y'a jira hali sisan k'a fɔ ko fɛn kɔni ye jamana kɔni ye fɛn ye ni jamana bɛ bɛɛ jɛ fanga kɔni kɔnɔna na ko fanga ka se ka fanga kɔni sɔrɔ cogoya min na ka kɛ jamana ɲɛmaa ye ko o bɛ sɔrɔ sira min de fɛ ko o de ye fɛn ye kalata sira kɔni ye ko o kɔni tɛ jɛ min ye o de ye ka se ka fanga kɔni daraki fɛn tɛ kalata sira kɔni ye ko o kɔni tɛ u kɔni hakilila kɔni ye o kɔfɛ fɛn ye CEDEAO maaw o kɔni y'a jira hali sisan k'a fɔ o bɛ min fana ɲini fanga kɔni fɛ fɛn ye jamanadenw kun bɔla ka u ka dusumakasa jira fɛn ye juillet kalo tile 10 maa minnu kɔni ye Mali wolomasiri tabaw minnu kɔni ɲɛsinen don yaasa fɛn ye ka se ka bamaji wale kɔni kɛlɛ cogoya min na ka olu bɔ u taa kisɛden kɔni ci malidenw la ko maa minnu kɔni ye a ko kɔni kɔkɔrɔma don ani k'a laɲini kɛ ko olu mɔgɔw ka ɲini k'u dɔn k'u minɛ yaasa u na se ka kiiri cogoya min na ani maa minnu fana kɔni bɛ yen ni olu kɔni taala fɛn ye wasabulon ka a ci ani ka suɲɛniw kɛ walima ka taa fɛn ye jamana yɛrɛ jabaranisoba ni o ye l'ORTM kɔni ye ka taa o fana kɔni ci ko maa minnu fana ye o kɛ ko olu maaw fana kɔni ka se ka ɲini k'u dɔn ka se ka o fana bila fanga ka bolo kan cogoya min na o ka fɔ cogo la o kɔni y'a jira k'a fɔ u b'a fɛ fɛn ye jamana ka boli sariya de ta nasira fɛ ko hali n'a sɔrɔ sariya ko a kɔni sɔsɔla fan dɔw fɛ yaasa jamana yɛrɛ de ka bɔ ni gɛlɛya kɔni kɔnɔna na nka o kɔni y'a ɲini fanga tigilamɔgɔw kɔni fɛ fɛn ye fanga sinamatɔ ɲɛmaa l'honorable Soumaïla Cissé ni ale tununa a bɛ kalo 3 ka taa se 4 kɔni bɔɲɔgɔnko kɔni bɔ bi ko o ka ko bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ Soumaïla Cissé a bɛ yɔrɔ o ka a wɔɔbɛ ka bɔ ka na di a somɔgɔw ma walima ka na di malidenw ma yaasa fɛn ye gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ a na se ka ban cogoya min na ni jɛkulu in ka ɲɛfɔ cogo la o bɛ jamana bɛn de nɔfɛ. Ni samiya donda in na an ka jamana faaba kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnma bolo la an ka commune 5 yɛrɛ kɔnɔna na mun kɔni ye jiboli siraw ye olu kɔni bolen tɛ madama maa dɔw kɔni bala k'a jira k'a fɔ ko musolakaw olu de bala ka ni jiboli sira ninnu kɔni tiɲɛ sabula k'u b'u ka ɲamaw cɛ ka taa bɔ a kɔnɔ maa dɔw fana bala k'a fɔ k'olu kɔni tɛ a bɔ sabula ko merilakaw de ka ca kɔni don ko meri de kan ka ni waleya ninnu kɔni kɛ madama an ka kɛnɛya tigilama olu kɔni y'a ye k'a fɔ an bɛɛ lajɛlen kan ka an ka jiboli siraw kɔni bɔ yaasa an bɛ se ka kisi cogoya min na bana ma wa sanji o kana kɛ kɔlɔlɔ ye ka ɲɛsin an bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna ma Abdoulaye Aziz Doumbia ani Laji Mamadou Traoré olu ye seereya minnu sɔrɔ an ka jɛ k'o lajɛ. I b'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama cogo min na ni samiya donda nin na Bamakɔ kɔnɔ yan nɔ a kɛn bɛ baara ye ko sababuya kɛ dɔw kɔni taa bɛ dingɛ kɔnɔnaw ni ka ɲamabɔnyɔrɔ o bɛ kɛ sababu ye ji b'a boli sira bila a bɛ kɛ sababu ye ka kɔlɔlɔ lase maa dɔw ma maa minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ sigilen bɛ caniveau ninnu dagayɔrɔ la o de ye hukumu kɔnɔna na bi an donna Sabalibugu kɔnɔ ni ka maa dɔw ɲininka olu bɛ se k'u ka hakilinataw di cogoya min na. Bon hakilina min bɛ ne la o y'an musolakaw yɛrɛ de ye an musolakaw de bɛ yɔrɔ nɔgɔ parce que n'i y'a mɛn sigida bɛ jɛ musow yɛrɛ dama de don. So ne yɛrɛ tɛnɛ min filɛ dimanche o dimanche ne kun bɛ quartier jeunesse la bɔ an bɛ yɔrɔ fura an b'an to furan na dɔrɔn dɔw bɛ tila ka ɲama san bɛ na dɔrɔn u bɛ tila ka ɲama bila ka jigin mais ne bɛ min ɲini n balimamusow fɛ ni denw man kɛnɛ quoi dɛmɛ anw de musolakaw sɛgɛnnen don cɛ bɛ fura san mais musow de sɛgɛnnen don a ko la hali sisan i bɛ yan yɔrɔ fura i b'a ye muso dɔw bɛ na u bɛ n'a ka ɲama bɔ ko ɲama bɔ yɔrɔ t'u bolo k'u b'a kɛ cogo di bon an yɛrɛ b'a kɛ cogo di ne kɔni bɛ min lase u ma an ka jɛya fara an boloda la o yɛrɛ ka ɲi musow ma ka ɲi denbaya ma sinon musow de bɛ yɔrɔ nɔgɔ dɛ cɛ t'a nɔgɔ musow yɛrɛ dama de b'a kanu in dilanna sababu min kama a dabɔra sanji kana a ka tɛmɛ de mais n'a fɔra ko sanji bɛna a bɛna kɛ degun wɛrɛ ye sigiɲɔgɔn wɛrɛ ma tiɲɛ na ne ye bolo o tɛ ko ɲɛnama ye ne yɛrɛ bolo o tɛ ko ɲɛnama ye ne b'a ɲini u fɛ a dilanna mɔgɔ ɲɛ min kama an bɛɛ k'an mɔgɔ ɲɛna an kana mɔgɔ wɛrɛ kana degun sɔrɔ a la an bolo sigiɲɔgɔn fana nɔ b'o la parce que ka da mun kan an tɛ ɲama labɔ a labɔ wagati bon ɲamabɔyɔrɔ tɛ Bamakɔ fana an k'o fɔ ɲɔgɔn ɲɛna parce que n'i ma ko ɲama a bɛ taa bɔn yɔrɔ dɔ de la ɲamabɔyɔrɔ tɛ yen donc ni san nana ten bɛɛ de bɛ ɲama labɔ ka ɲama bɔn sanfɛ ka taga donc a bɛ taa jigin caniveau la ka caniveau lafa. Bon ne kɔni bɛ mun ɲini n'o tɛ jamanakuntigi ne tɛ olu jalaki fɔlɔ ne bɛ sigidala mɔgɔw yɛrɛ i n'a fɔ anw yɛrɛ parce que ni san de nana dɔrɔn bɛɛ bɛ wuli ni a ka ɲama ye ka na fili ji la bon n'i ye ɲama yɛrɛ fili ji la
a été ji tɛ taa sira sɔrɔ an yɛrɛ bɛ tila kuma dɔ la ni san nana san an bɛ ɲama minnu bɛ yen nɔ san an yɛrɛ bɛ tila ka ni san tigɛra san ka bere kɛ k'a bɛɛ ta k'a bɔ yen nɔ san k'a bila an ka ɲamanminɛn kɔnɔ ka sɔrɔ ka taa ɲamanbɔnda bɛna ta bon wololemada min kɔni bɛ ne bolo ka ɲɛsin jamanakuntigi ni an yɛrɛw ma o ye bɛɛ ka sigida kɛ i b'a fɔ ko i yɛrɛ ka sokɔnɔna kan parce que i ka sokɔnɔna i tɛ sɔn ka ɲaman fili a la cogo min na i man ka ɲaman fili sigidaw la ten tɔ. Bon ne kɔni bɛ muso bɛ wele jɛya b'anw yɛrɛ de fɔlɔ concerné parce que ni yɔrɔ nɔgɔra an denw bɛ bana an yɛrɛ bɛ bana donc bɛɛ k'i ka yɔrɔ jɛya an yɛrɛ ka sigida la an b'an ka yɔrɔ jɛya mais sugu filɛ sugu ye populaire de hali yan yɛrɛ an bɛ wari sara ka ɲamanw cɛ an b'an ka ɲamanw kɛ bɔrɔ kɔnɔ mais ni san nana u bɛ jinɔgɔ bila ka na kelen filanan tuguni an yɛrɛ bɛ k'an ka yɔrɔ fɛn dɔ b'a bɔn bon ni kumana Mali kɔni ka gɛrɛ u bɛ dɔgɔya quoi a bɛ fɔ an b'an ka yɔrɔ de la mais ni an bɛɛ sera k'a faamuya ka yɔrɔ jɛya dɔrɔn an bɛɛ bɛ lafiya lafiya yɛrɛ fɔlɔ-fɔlɔ du kɔnɔ kɛnɛya ye donc kɛnɛya tɛ sɔrɔ fo an ka jɛya ne kɔni bɛ muso bɛɛ wele an ka fara ɲɔgɔn kan cɛw ta ka nɔgɔ cɛw tɛ yɔrɔ nɔgɔ anw de bɛ yɔrɔ nɔgɔ n'an farala ɲɔgɔn kan k'an hakili kɛ kelen ye yɔrɔ bɛ jɛya et puis ni yɔrɔ jɛyara n'an kɛnɛyara jamana bɛ lafiya o jamana hɛrɛ fɔlɔ ye lafiya de parce que n'i y'a mɛn dun k'a fɔ a sɔrɔ ka kɛnɛ de donc ne bɛ bɛɛ wele bɛɛ ka sabali an ka faamuya an ka jɛya an yɛrɛ ye an ka yɔrɔ sanuya. bon tile jinɔgɔ kɔni bon vraiment o da b'an yɛrɛ la est-ce que a faamuya parce que mairie tɛ se ka bɛɛ kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ b'i ka entretien kɛ ka se jamana tɛ se ka bɛɛ kɛ o an yɛrɛ bɛ fɛn dɔw k'an yɛrɛ ka so jamana yɛrɛ tɛ min kalama bon de toutes les façons fo adamaden f'i ka jɛ yɛrɛ fɔlɔ ni jɛra i ka jɛya bɛ se ka se yɔrɔ gɛrɛ ma bon o kun ne ka laɲini k'a ɲɛfɔ population ye vraiment an ka dɔ bɔ nɔgɔ la an k'an yɛrɛ sanuya n'an yɛrɛ sanuya mairie b'i ba don an na. maa dɔw kɔni fana y'a yira k'a fɔ ko nin baara min ne dingɛ kɔnɔnaw kan ka labɔ ani ka kare kɔnɔna ni sigidaw dilan ko mairie kɔni de ka baara don mairie de kɔni kan ka entretien kɛ ani ka baaraw kɛ k'olu bilalen bɛ o de kama. ne bɛ welewelemada kan min lase ne b'a lase maires de ma fɔlɔ parce que jamana tɛ se ka diya ni ɲɛmɔgɔ t'aw la maires ka wuli u ka sigidaw lajɛ hali n'a bɛ kɛ convocation di u ka taa chef de famille lajɛ minnu bɛ bɔ ni jinɔgɔ ye k'a bɔ an senkɔrɔ kelen minnu b'u ka ɲaman bila ji woyo fɛ u ka bɔ u ka taa u ka kuma ni sigida ye quoi parce que ɲɛmɔgɔw de bɛ se ka kuma hali ni kuma ka di e kɔmɔgɔ ye ni kumana ɲɛmɔgɔw ni ɲɛmɔgɔw ma kuma a tɛ lamɛn quoi. bon an ka labɔliko ne ta fɔlɔ n ko ye mairie ka baara de parce que n'i y'a mɛn commune mairie de don mais mairie t'a k'a ka baara de kɛ sinon hali ɲamabɔn nin mairie kan k'i équiper la an b'a ye jamana tɔw la cogo min na mairie de b'i jɔ n'a ye. wala hakilina tɛ dɔwɛrɛ ye o ko la mairie de kan k'i jɔ a jɔyɔrɔ la non seulement ka population sensibiliser k'a f'u ye ɲama tɛ bɔn sanji la donc ka caniveau labɔ comme il faut donc pour que mɔgɔw fana bɛ se ka lafiya cogo min na ka GIE mɔgɔw bila u ka baara la olu ka baara k'a kɛcogo la u kana mɔgɔw ka ɲama ta parce que o ɲama bɔn yɔrɔ ko gɛlɛya de kama mɔgɔw fana bɛ ɲama bɔn sanji la sinon c'est pas parce que a ka d'u ye ka bɔn mais ni ɲama bɔn yɔrɔ tɛ yen u b'a kɛ cogo di donc ɲama bɛ bila an bolo fo une semaine 2 semaines GIE tɛ na donc ni san nana an baw bɛ bɔ ka ɲama bɔn sanji la o de bɛ na n'a caman ye donc ne kɔni bɛ se ka min fɔ o ye mairie mɔgɔw k'u jɔ o jɔyɔrɔ la ka GIE mɔgɔw entretenir pour que population bɛ se ka lafiya cogo min na. kɛnɛyaso tigilamɔgɔ dɔw kɔni y'a yira k'a fɔ fɛn min ye sigida sanuyalen ni farikolo sanuyali ye a kɔni a tɛ taga bɛɛ lajɛlen ka wuli k'i jɔ walasa sigida ni jamana bɛ se ka sanuya togoya min na an ka kɛnɛya tigilamɔgɔ dɔw kɔni ye o hakilinataw di sanuya ni baaraw kɔni kan. pour que o ko nin ka se ka dabila il faut que jamana kɔnɔden bɛɛ ka dɔn k'a fɔ ko jamana jɔbaga ale ye dingɛ min bɛ siɲɛ karanfo minnu bɛ siɲɛ jiboli sira kama fo sigida kelen-kelenna bɛɛ ka dɔn k'a fɔ a dabɔra jiboli sira de kama i bɛ se ka ɲama bɔ a kɔnɔ salaya kama walima waribɔ ɲɛ siran kama mais n'i ye ɲama bɔ i ka karanfo kɔnɔ sisan a bɛ se ka tɛmɛ ka da kelen da fila da sabanan a bɛ ji sira gere n'a y'a gere ji bɛ inondé n'a inondé a bɛ don bɔlɔn kɔnɔna la n'a donna bɔlɔn kɔnɔna la a bɛ don mɔgɔw kan o ye kelen filanan ni ɲama sigira pɔnsi dingɛ kɔnɔna la a bɛ se ka kɛ sababu ye soso mara yɔrɔ ye a bɛ se ka na ni bana caman wɛrɛ ye parce que sigida denmisɛnninw wa kulonkɛ yɔrɔ fana ye fɛn dɔ ye jinɔgɔ ne jinɔgɔ ye kari kɔnɔ ka ban o y'u ka kulonkɛ yɔrɔ ye bon pour que k'o ko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya sisan n bɛ mun ɲini jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ sanuya mɔgɔ kelen fɛn tɛ walasa sanuya ka sabati sigida la fo bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ale de ye sanuya matarafabaga ye n bɛ ɲini jamana kɔnɔden fɛ bɛɛ k'i appliquer sanuya kɔni ni sanuya sabatira bɛɛ ka kɛnɛya b'o de kɔnɔ parce que nɔgɔ bɛ na ni bana caman ye surtout an bɛ samiya min na sisan sumaya bɔlen don sumaya dun fanba a bɛ sɔrɔ jinɔgɔ soso bɛ tɔɔrɔ o kɔnɔna la i n'a fɔ jijalo mais o y'a dama tɛmɛ wɛrɛ ye soso bɛ sigi jinɔgɔ ninnu la ka caya
ka tila ka bɔ ka na an tɔɔrɔ n'a ye su fɛ n kɔni bɛ min jamana fɛ bɛɛ k'a dɔn ka fɔ ale ye jamanaden. Ni kɔni y'a ta k'a lajɛ an ka jamana kɔnɔ yan caniveau ninnu bɛɛ lajɛlen anw de ta ye wa a bɛ segin anw bɛɛ lajɛlen min de ma an b'a ɲini jamanadenw ni jamana ɲɛmaaw de fɛ an ka jɛ an ka bolo fila fara ɲɔgɔn kan walasa sigida kare kɔnɔnaw bɛ se ka lasanuya cogo min na. An ka kɛnɛya nasira la i b'a ye k'a fɔ yala yala fura ale kɔni carilen don an ka jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na mun ye ni yala yala fura in ye a kɔni tɛ taa conséquence kɔ sabula maa dɔw kɔni bɛ taa ni fura kofɔlen ninnu san ka sɔrɔ kɛnɛya tigilamɔgɔw kɔni ka sɛbɛn kɔni ti u bolo o bɛ se ka kɛ sababu ye u bɛ bana dɔ lase u yɛrɛ ma u yɛrɛ ti bana mun kɔni suguya don o hukumu de kɔnɔna na welewelekan bilalen don maa bɛɛ lajɛlen yɔrɔ la i k'i hakili to i ka kɛnɛya la dɔgɔtɔrɔw n'olu ye sɛbɛn mun d'i ma i ka taa sa pharmacie la pharmacie m'olu kɔni reconnu don an ka gouvernement maaw yɛrɛ fɛ Amadu Ɲamele ale bɛ seereya d'an ma kan. Kɛnɛya ko ta bunako kan ni furakɛn bɛ ka degun lase malidenw ma an bɛ don min ko bi o de ye yalayala fura ye yalayala fura min ni maliden yɛrɛ fan caman bɛ a san ka sababu kɛ sɔrɔ yɛrɛ yakubayabaliya ye o kama maliden caman bɛ yen nɔ minnu ni farigan kɔni ye u minɛ walasa i kana se ka taa dɔgɔtɔrɔso la dɔgɔtɔrɔ kana taa bere kɔni da i kun bere min ni yɛrɛ tɛ se a donni kɔrɔ cogo si la o kama maa caman kɔni bɛ i sigilen to i ka so ni ka taa yalayala fura san ɲɛfɔli kɔni kelen don ka fɔ yalayala fura a kɛn bɛ degunba ye bibi in na ka ɲɛsin an yɛrɛ ka jamana yɛrɛ kɛnɛya ko sabatiliko kunna o kama a yirala ka fɔ wulikajɔ ani fɛɛrɛw bɛna bila sen ka donna natalau la min b'a to nin fura kofɔlen minnu filɛ nin ni a bɛ yala an senkɔrɔ su fara tile kan u yɛrɛ dan bɛ se ka kara a la cogo min na jamana yɛrɛ faamaw fɛ n'i ye yalayala fura yɛrɛ ta k'a lajɛ walima fura bamayɛlɛmalen o ye fura ye min ni a sanbaga yɛrɛ bɛ taa a san ka sɔrɔ k'i jigi da kan ka fɔ a bɛna kɛnɛya min sabati ale yɔrɔ a tɛ o jaabi kɔni di a tigilamɔgɔ ma cogo si la bari n'i ye yalayala fura nin yɛrɛ caman ta k'a lajɛ i b'a ye ka fɔ taamasiyɛn mun kɔni bɛ a foroko kan ka taa se a baraw ma o ni fura min yɛrɛ bɛ a foroko kɔnɔna na walima ka taa se a baraw ma olu kɔni tɛ kelen o cogoya kelen na i b'a ye ka fɔ yalayala fura anw ka jamana kɔnɔna na tuma dɔ la maaw kɔni bɛ a san wagati min na o y'a sɔrɔ kuntagala min kɔni sɛbɛnnen don fura foroko ninnu kan o y'a sɔrɔ o kuntagala ninnu kɔni tɛmɛna o ye degunba de ye ka ɲɛsin fura in yɛrɛ tabaa ma fo wulikajɔ ani fɛɛrɛw kan ka boloda anw ka jamana faamaw fɛ min b'a to o bɛ ka degun min lase maaw ma an bɛ don min na ko bi o degun olu bɛ se ka jɔ joona joona k'aw ladɔnniya ka fɔ yalayala fura a kelen don degun ye bibi in na o kama hakili jagabɔ kɔni kɛra mali yɛrɛ dɔgɔtɔrɔw fɛ k'a yira k'a fɔ bana yɛrɛ tɛ ka degun min da maaw kɔni kan yalayala fura o de bɛ ka o degun lase malikaw ma an bɛ don min na ko bi o kama fo fɛɛrɛw kan ka boloda min b'a to yalayala fura mun ni u bɛ ka don anw ka jamana kɔnɔ su fara tile kan bala yɛrɛ bɛ se ka da u la cogo min na ni ye anw ka jamana ta k'a lajɛ kɛrɛfɛ jamanaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la nizeriya jamana nin fura kofɔlen ninnu bɛ bɔ olu jamanaw de kɔnɔ ni ka don anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na o cogoya kelen na anw ka jamana cɛmancɛ bolo ka taa se jamana yɛrɛ kɔgɔduganfan ma mara kɔni bolilen tɛ ninnu si kan nin waati laban na an ka jamana faamaw fɛ o kama yalayala fura bɛ tɛmɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen na ni ka i yɛrɛ sɔrɔ bamakɔ yan nɔ sugu saba fɔlen don bamakɔ ka fɔ yalayala fura a sanyɔrɔba ye nin yɔrɔ kofɔlen ye ka sɔrɔ faamaw yɛrɛ bɛ a kibaruya yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kalama bamakɔ yɛrɛ suguba ni an b'a fɔ ma marché rose yalayala fura a bɛ sɔrɔ yɔrɔ kofɔlen in na ka taa se dabanani ma ani dibidani nin yɔrɔ kofɔlen saba ninnu de ye yalayala fura yɛrɛ sɔrɔ yɔrɔba ye an bɛ don min na ko bi anw ka jamana kɔnɔna na n'i ye nin fura kofɔlenw ta k'a lajɛ ni an ko a ma ko yalayala fura dɔ kɔni b'a la min yɛrɛ kelen don ka degun lase sifinnakaw ma bibi na anw ka jamana kɔnɔna na ni a bɛ fɔ yɛrɛ fura kofɔlen ma ko tramadol bari n'i ye tramadol yɛrɛ ta k'a lajɛ a kɔni dabɔra dimi gɛlɛn yɛrɛ bɛ maa mun kan o dimi yɛrɛ bɛ se ka wuli ka bɔ i kan cogo min na wa fura kofɔlen yɛrɛ a man kan ka di maaw ma ni dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ ka yamaruya sɛbɛnni yɛrɛ tɛ walima dɔgɔtɔrɔ ka yamaruya kan tɛ cogo si la nka nin fura kofɔlen anw kɔni ka jamana denmisɛnninlakaw a sifinnakaw olu kɔni bɛ ka taa a fura kofɔlen yɛrɛ san su fara tile kan min kɔni kelen don degunba ye hali ka ɲɛsin jamana yɛrɛ lakanani ko ma o cogoya kelen na i b'a ye k'a fɔ sifinnakaw a caman kɔni bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ hakili ɲagami batɔ ye anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na o dun ye degunba de ka ɲɛsin anw yɛrɛ ka jamana sini ma kibaruya wɛrɛ minnu mana sɔrɔ yalayala fura kun kan ko kɔrɔfɔw la don n'a natalau la an yɛrɛ ka sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ an bɛna fɛsɛfɛsɛliko la tele ɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen yɔrɔ inshallah ka kɛ ni coronavirus kunbɛli ye anw ka jamana kɔnɔ mun ye an ka jamana marabaw ye u tun y'a laɲini k'a fɔ waleya damadamani bɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ko u taabolo ye mun ye ka kasinen don i nun na sanga ani waati ani an k'an majanya ka bɔ ɲɔgɔn na ni mɛtiri kelen fo ka taa se an ka to k'an tɛgɛ ko ni safinɛ ni waleya ninnu kɔni tala ka bato tuguni an ka jamana kɔnɔ i n'a fɔ coronavirus daminɛ waati o hukumu de kɔnɔna na teleɲɛta maaw anw y'an sɛnsɛn ka dugu kɔnɔna ɲininkali kɛ maaw la yaasa an bɛ se ka ɲɔgɔn kunnafoniya cogoya min na
kisi ani tanga o bɛ se ka bonya cogoya min na Abdou Watara ani Musa Jalo olu nana ni seereya mulu ye an ka jɛkulu la. Kabini coronavirus daminɛna an ka jamana kɔnɔna na an b'a ladɔnniya k'a fɔ Mali marabagaw kɔni tun ye fɛɛrɛ ta min ye ka nun datugu fo ka taa se ka tigɛw kɔni ko sanga ni waati safinɛ la ale ni ka to ka furaji dɔ mɔn an tɛgɛ la min bɛ kɛ sababu ye k'an kisi bana in yɛrɛ sɔrɔli ma. O wɛlɛ ninnu kɔni tun matarafala Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ nka an ye jateminɛw kɔni kɛ an bɛ don laban minnu na maaw kɔni saliyara kosɛbɛ nin wɛlɛ ninnu yɛrɛ matarafali ma. Ne hakilita ye min ye parce que dɔw ma da la dɔw dara la ne yɛrɛ kɔni dara la ne dara la mais mɔgɔw jeta tɛ kelen dɛ mɔgɔ jeta tɛ kelen ne yɛrɛ ka so n ye omo o ka diago mana nin o duuru de bɛ n y'a bila fɛntiri la ka bɛɛ fa n bɛ omo tigɛ ka k'a la k'a fa n'a bɛ dumuni kɛ o ka labɔrɔ nin o b'o bolo o ka tɛgɛ ko ka dumuni kɛ o bana mɔgɔ ta bɔ yɔrɔ dɔn e bɛ taa yɔrɔ min ne tɛ taa yen ne fana bɛ taa yɔrɔ min ne tɛ taa yen an bɛna ɲɔgɔn kunbɛn n'an bɛna dumuni kɛ an b'an tɛgɛ ko ka fɛn kɛ tɛgɛ ko yɛrɛ hali an bɛ dumuni kɛ yan an b'an tɛgɛ ko a bɛ nɔgɔ a ka ɲi mais mɔgɔ min b'a faamu ani mɔgɔ min y'a faamu kelen tɛ n'o tɛ bana in a bɛ yen dɛ a bana in an b'a ye an ɲɛ na an b'a ye tele la a bɛ min tiɲɛ olu tɛ lahara ko ye dɛ o ye yan ko de ye diɲɛna ko de don a ma se ma a n'a tɛ yen o tɛ kelen dɛ voilà a bɛ yen mais anw fɛ yan mɔgɔ 100 o mɔgɔ 100 i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ 50 ma faamu sɔrɔ mɔgɔ 50 peut-être o yɛrɛ dɔw ye faamu sɔrɔ kalanbali ka caya an kɔni an yaala mais an tɛ da ko caman na an tɛ da ko ɲamani ya ni fɛn jira dɔw ko bɔ yen dɔw yɛrɛ y'a yira na ko mura don nin ye mura ye sa an ko tiɲɛ na kɛ n ko mura don mura bɛ mɔgɔ minɛ yan ka kɔrɔ ko mura don sa ko an kana ɲɔgɔn sɛ e yɛrɛ o kɔni ka hakilila n'an ka hakilila tɛ kelen n'o tɛ bana ya bɛ yen an b'an yɛrɛ kɔlɔsi a la n'ala y'a kɛ ala de nana ni bana ye ala bɛ taa n'a ye mais an k'an yɛrɛ kɔlɔsi a la a bɛna taa an ɲɛnama mais yan'an ka taa an k'an yɛrɛ kɔlɔsi a la. Bon tiɲɛ na ka tɛgɛ ko safinɛ la a ka fisa mɔgɔ yɛrɛ ma hali ni coronavirus yɛrɛ tɛ n'i tɛgɛ ko safinɛ la a ka ca ala fɛ microbe min b'i tɛgɛ la a b'a bɛɛ faga wa bon coronavirus yɛrɛ filɛ nin bana ɲuman tɛ wa n'a fɔra bɛɛ k'i tɛgɛ ko safinɛ la ka protège don nun na dɔ wɛrɛ tɛ quoi a dabɔ kun ye k'i yɛrɛ lakana k'i tanga bana jugu ma coronavirus ye bana min ye bana ɲuman tɛ ala ka bɛɛ kisi a tɔɔrɔ ma. Mali la an bɛ yɔrɔ min na ko bi maliyɛn caman bɛ yen nɔ o ma da coronavirus ko in na wa bon pour moi o de y'a to u tɛ ka sɔn ka o de la u tɛ ka respecter quoi parce que fɔlɔ la u ye mɔgɔw nɛgɛn ko non ko coronavirus bɛ yen nɔ coronavirus bon mɔgɔw yɛrɛ komi a tɛ ka ye mɔgɔ caman na bon o de la mɔgɔw ma da la quoi a bɛ se ka kɛ quartier dɔw la a tɛ ye mɔgɔ la donc maliyɛn filɛ nin ye sariya a b'u kunna f'a ka ye n ka mɔgɔ dɔ la o la u sɔrɔ k'a fɔ k'u b'a respecter donc n'a ma y'u ka mɔgɔ la u b'a fɔ ko non ko coronavirus tɛ yen ko tiɲɛ tɛ ko fɛn tɛ yen nɔ mɔgɔ caman bɛ yen nɔ u kɛlen don k'a minɛ o de kan quoi ko parce que coronavirus ko tɛ tiɲɛ alors que réalité de don mais an bɛ se k'a fɔ Mali la pour moi Mali la u tɛ ka a ko tɛ sɛbɛ ten tɔ quoi welekan min bɛ ne bolo k'a f'u ɲɛna dɔrɔn coronavirus ko in tiɲɛ de don an bɛ se k'a fɔ Mali la exagéré don dɔɔni quoi parce que an ka gouvernement mɔgɔw kɛlen don ka exagéré dɔɔni quoi mais an bɛɛ k'an tigɛ wa an ka hygiène respecté bon o de ka ɲi nɔ quoi mais an ka hygiène respecté coronavirus ko in tiɲɛ yɛrɛ de don tiɲɛ yɛrɛ don c'est la vérité mais an bɛ se k'a fɔ a ka dɔgɔ Mali la quoi. coronavirus ko in tiɲɛ yɛrɛ la an t'a fɔ ko coronavirus n k'a tɛ yen a bɛ jamana in kɔnɔ c'est-à-dire a bɛ jamana tɔw la cogoya min na a b'olu bolo lahala min na mais an bolo yan nɔ Mali la yan an y'a faamuya k'a kɛ cogoya wɛrɛ de min tɛ jamana tɔw ta ye i m'a faamu gel a wagati mɔgɔw tun bɛ a matarafa kosɛbɛ kasinen tun bɛ don mɔgɔw nun na kosɛbɛ bon i ma ne yɛrɛ sigilen a tɛ ne nun na parce que a bɛ n kunkolo kɔnɔ ko coronavirus a tɛ yen tuguni mais alors que don o don mɔgɔw bɛ ka fa a bɛ ka mɔgɔw minɛ fan o fɛ a bɛ ka mɔgɔw minɛ yɔrɔw la i m'a faamu don o don o bɛ na ni cas dɔ ye a bɛ karisa la a bɛ mɔgɔ hakɛ b'a la diɲɛ don o don 10, 20, 30 dɔ bɛ fara kan mais bi bi in na an filɛ wagati min na don o don i b'a mɛn ko mɔgɔ 1, mɔgɔ 2 kuma dɔ i bɛ don dɔ la yɛrɛ a tɛ ye mɔgɔ la yɛrɛ mun de bɛ ka na n'o ye bon an y'a jateminɛ fana marche ba min kɛra kɔsan in na marche ba 3 kɛra ka tugu ɲɔgɔn na Mali fɛ gouvernement ni mɔgɔw tun bɛ ɲɔgɔn na cogoya min na a yɛrɛ y'a ye o marche minnu kɛra ni coronavirus ko tun ye tiɲɛ na a ka kan ka caya Bamakɔ dɛ bon welekan min bɛ ne bolo ka ɲɛsin n tɔɲɔgɔnw ma ani jeunes ma tiɲɛ na bana in n'a fɔra ko bana bɛ yen ça existe a fɔra mɔgɔw fɛ mɔgɔ minnu ye ce sont des agents sanitaires donc an ka minɛ ka matarafa hali bi an ka minɛ ka ɲɛ an kana u ka ko la baara in lasago u bolo
an ka kɛ u bolo baara kɔrɔ talen ye quoi. Coronavirus bana ye tiɲɛ ye an ka jamana kɔnɔna na hali n'a yirala k'a fɔ ko maa dɔw ma da la nka maa caman yɛrɛ y'a yira k'a fɔ ka kɔrɔfɔ la ko jamana wɛrɛw kɔni ta olu kɔni dalen bɛ o la Mali ta kɔni maa caman kɔni sigalen b'o la an bɛ bɛɛ lajɛlen kɔni ladɔnniya k'a fɔ ko bana in caanen don an ka jamana kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen ka fɛɛrɛw kɔni ta fɛɛrɛ minnu bɛ kɛ sababu ye ka an lakisi coronavirus sɔrɔli ma n'o ye ka an tigɛw ko sanga ni waati safinɛ la ale ni ka an nun datugu o waleya nin bɛ se ka kɛ sababu ye an bɛ se ka an ka jamana yɛrɛ kisi an ka du fo ka taa se an jɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen ma. An ka jɛ ka farafina ani diɲɛ fantɔw kibaruyaw lajɛ. Bisibiri donya ina Faransi juye kalo tile 18 a kɔni yirala k'a fɔ ko kerecɛnw ka batokɛyɔrɔ min bɛ yen nɔ n'a bɛ f'a ma ko cathédrale de Nantes ko tasuma kɔni wulila nin batokɛyɔrɔ kofɔlen in na u ka pompiers kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni tasuma in kɔni fanga ka bon kosɛbɛ o n'a ta bɛɛ u kɔni sera ka tasuma in kɔni faga ko ga ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko tasuma in kɔni ye tiɲɛni caman de kɛ nin yɔrɔ kofɔlen in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka nin batokɛyɔrɔ in yɛrɛ fan min bɛ yen n'u b'a fɔ ma ko orgue a kɔni yirala k'a fɔ ko a y'o yɔrɔ jeni kosɛbɛ ko wa ko yɔrɔ yɛrɛ kɔni bɛ fɛ ka bin k'a sabu kɛ tasuma yɛrɛ ka tiɲɛni boyana yen nɔ cogoya min na i n'a fɔ pompiers yɛrɛ ka ɲɛmaaba Laurent Ferle ale yɛrɛ kɔni ɲɛfɔli k'a la cogoya min na kunnafonidilaw yɛrɛ ɲɛna a kɔni yirala k'a fɔ ko pompiers caman de kɔni welela nin kɛnɛ kan walasa u bɛ se ka tasuma in yɛrɛ faga cogoya min na Faransi procureur ba n'u b'a fɔ ale yɛrɛ ma ko Pierre Sénès ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na walasa a ka se k'a dɔn tasuma in yɛrɛ bɔra yɔrɔ min na n'o y'a sɔrɔ maa dɔ de kɔni yitugu k'a kɛ walima ni maa mitugu k'a kɛ ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na hali sisan ni mun bɔra nin ko in na don n'a nataw la an b'o da aw tulo kan n'Ala sɔnna ma. Senegal jamana kunnafoniw na farikolo ɲɛnajɛba mun kun kan ka kɛ ka bɛn ni san 2022 a kɔni bɔra a dɔgɔkɔrɔ k'o sababuya kɛ coronavirus yɛrɛ bana kɔlɔlɔ ye ni ni farikolo ɲɛnajɛba in ta k'a lajɛ denmisɛnnin banani bɔɲɔgɔn minnu si b'a daminɛ san 15 la fo ka taa se san 18 na n'u bɛ bɔ jamana 200 bɔɲɔgɔn kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen de kun kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ Senegal dugukolo sanfɛ yaasa ka ɲɔgɔn da kɛ farikolo ɲɛnajɛ caman kɔnɔna nka coronavirus bana sababuya la nin kɔni bɔra a dɔgɔ kɔnɔ ni wale kɔni kɛra jigilatigɛba ye ka ɲɛsin denmisɛnnin kɔfɔlen ma sabula a bilala ka taa fo san 2026 la o waati b'a sɔrɔ denmisɛnnin mulu kɔni si bɛ san 15 la olu bɛɛ lajɛlen kɔni si tɛmɛna mulu si fana bɛ san 18 la olu fana si tɛmɛna o tɛna se ka ni falikɔnɔ ɲɛnajɛ kɔni ɲɛnamaya o hukumu de kɔnɔna na ni falikɔnɔjɛ ɲɛnamaya bɛ maa min bolo n'o ye Mamadu Jaya Jayi ye ale ko k'ale yɛrɛ kɔni jigilatigɛra sabula ale kun y'a laɲini k'a fɔ hali n'a ma se ka kɛ san 2022 kɔnɔna na a ka se ka kɛ san 2024 walima san 2023 kɔnɔna na nka jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko jeux bɛ o bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ko san 2024 ko o jeux kɔni o minɛna Paris jamana yɛrɛ maaw fɛ ka ban ko wa ko san 2028 ko jeux fana minɛnen don Los Angeles jamanaw fɛ san 2026 ko dɔrɔn de kun tora olu ye wa olu kɔni bɛ n'o de kɛ hali n'a sɔrɔ o b'a sɔrɔ maa minnu kɛlen don k'a ŋaniya k'a fɔ u bɛna nin ɲɛnajɛ kɔni ɲɛnamaya olu bɛɛ lajɛlen kɔni si tɛmɛna nka k'a bɛna ɲɔgɔn da fitinin kɔni boloda Senegal kɔnɔna na yaasa denmisɛnnin ninnu ka dusukasi kɔni kana bonya. Madagascar jamana kɔnɔ fɛn ye u ka cakɛyɔrɔ min bɛ yen ni u kɔni ɲɛsin bɛ fɛn ye sigidaw kɔnɔ lakanani kɔni ma ni u b'a wele ko environnement a jirala k'a fɔ olu ka ɲɛmaaba ko o kɔni ye o wuli ka bɔ a nɔ kɔnɔ kɛla waati min na sa ko o kɔni kɛla fɛn ye u ka jamana minisiriw olu yɛrɛ ka ladalalasigi dɔ kɔni fɛ ni u bɛ kɛ alamisa a jirala k'a fɔ alamisa tɛmɛlen ni o bɛnna juillet kalo tile 16 kɔni mɛ a jirala k'a fɔ fɛn ye ko o kɔni ye nin maa kofɔlen in ka se ka u ka environnement directeur ka a wuli ka bɔ yen cogoya min na o de hukumu kɔnɔ a jirala k'a fɔ ko o bɛ o ka ale ka wulili ko o kɔnɔna na guni fɛn dɔ kɔni o tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn ye ka sigida n'u ye environnement soba yɛrɛ jelini ko kɔni ye a jirala k'a fɔ ko araba tɛmɛlen n'u bɛla juillet kalo tile 15 ma ko fɛn ye environnement o jabalaba ni o bi fɛn ye Madagascar yɛrɛ o faaba kɔnɔna fɛn ye dugu yɛrɛ camancɛ kɔnɔna a jirala k'a fɔ ko tasuma kɔni kun ye o minɛ balaw fɛn ye gafe fɛn bɛ yen ni o kɔni ɲɛsin bɛ sigidaw kɔni lakanani ma walima sigidaw ka labaarali ma ko tasuma kɔni ye o gafew ka se ka o bɛɛ kɔni jeni cogoya min na o de hukumu kɔnɔ fɛn ye maaw kɔni ye ɲininkali kɔni sɛmɛ u yɔrɔ la k'a jira k'a fɔ ko fɛn ye o baara min kɛla ko o de y'a to o ye nin maa kofɔlɔ in ka se ka a wuli ka bɔ o yɔrɔw la wa o de hukumu kɔnɔ fɛn ye minisiri min fana ka baara kɔni ɲɛsin bɛ fɛn ye sigida ko ɲɛnabɔli kɔni ma ni o yɛrɛ tɔgɔ ye ko Bawumia Voze Araha Rinirina ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko maaw bɛ ka o kuma min fɔ ko o tɛ ko barisa ko ni maaw y'a jateminɛ ko kabini juillet kalo tile 8 ko fɛn ye hakililaw kɔni kun bɔla k'a jira k'a fɔ ko fɛn ye nin directeur kofɔlɔ in ko a kun kan ka wuli ka bɔ yen k'a sababuya kɛ ko fɛn ye baara min kɔni kun ta bɛ o fɛ ni u b'a wele ko
initiative émergente Madagascar ni jamana ɲɛma ni ale yɛrɛ kɔni ka laɲini kɔni kun do a b'i n'a fɔ fiɲɛ do la o baaraw de kɔnɔna na ko o hokun kɔni kɔnɔ ko o kɔni kun y'a laɲini kɛ k'a fɔ ko ka nin kɔni wuli ka bɔ yen ko o de la fɛn ye alamisa tɛmɛlen sa fɛn ye ministre ka lasigi la ko o sɔrɔla k'a jira k'a fɔ ko a ka kan wulili kɔni ye ko o de kɔni y'a to ni a wulila ka bɔ o yɔrɔ kɔnɔ na ko fɛn ye a directeur kura ko ministre ka lasigi wɛrɛ la ko o kɔni cuana fɔ fɛn ye Madagascar jamanaden bɛɛ lajɛlen. Diɲɛseleke naani jɛkulu min bɛ yen ni u b'a wele ko ONU ni dɔw ko Organisation des Nations Unies ko a ye kulokan bɔ fɛn ye ka ɲɛsin jamanaw ma min ye setigi jamanaw kɔni ye ka jira k'a fɔ fiɲɛbana min bɛ yen ni o kɔni ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔni gwan a kɛmana na ni u b'a wele ko coronavirus ni a kamele tɔgɔ yɛrɛ ye COVID-19 kɔni ye o y'a jira k'a fɔ ko o kɔni ye kulokan min bɔ kabini waati jan ka jira k'a fɔ ko mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ka wari fara ɲɔgɔn kan sefa fɛn ye dollar wari miliyari 3 ngɔri 6 bɔ ɲɔgɔn ko kɔni ma yaasa fɛn ye jamana minnu bɛ yen ni gɛlɛya bɛ olu kan olu na se ka dɛmɛ cogoya min na ko o kɔni nana ye kan setigi jamanaw ko o kɔni tɛ ka o kɔni ɲɛ gɛrɛ do ka bɛn ni o kuma kɔni ye ko ni o kɔni ma kɛ ko fɛn ye jamana minnu bɛ yen ni sɛgɛnbaatɔw do ko kɔngɔ kɔni na don o jamanaw kɔni kɔnɔna na o y'a jira k'a fɔ ko olu ye o ka kulekan bɔ kabini marisi kalo tile 25 waati ka jira k'a fɔ ko o mɔgɔ kunkun bɛ fɛn ye sefa wari miliyari 2 bɔ ɲɔgɔn ko de kɔni na dollar wari kɔni na o y'a jira k'a fɔ ko o kun mɔgɔ kun bɛ fɛn ye dollar wari miliyari 2 bɔ ɲɔgɔn ko de kɔni na ko nka fɛn ye o kɔ ɲɛbana in ko a kɔni walankatala fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka fɛn ye ka tila ka ko wɛrɛw kɔni ɲɛɲini ka tila ka fɛn ye fiɲɛba kɔni don adamadenya yɛrɛ kɛcogo kɔni na k'o de kɔfɛ sa fɛn ye dollar wari la o nana ye k'a fɔ ko fo dollar wari miliyari 10 gɔri 3 bɔ ɲɔgɔn ko o de kɔni ka sɔrɔ ko nka ko o kɔni bi yɔrɔ min na ko bi ko a fitini fɛn ye o de kɔni sɔrɔ la jamana minnu bɛ yen ni setigi jamanaw do olu kɔni sela ka bolo fara ɲɔgɔn kan fɛn ye ka se ka fitini kɔni dɔrɔn de di ko nka ko o kɔni bi yɔrɔ min na bi u bɛ ka kulekan bɔ yaasa u ka se ka wuli ka fɛn ye kasabi tɔ u na se ka sɔrɔ yaasa ka jamanaw kɔni dɛmɛ jamana fantan jamanaw ko ɲɔtɛ fɛn ye kɔngɔ ani gɛlɛyaba ko o kɔni bɛna don o jamanaw kɔni kɔnɔ nin ye fɛn ye diɲɛsere naani jɛkulu yɛrɛ ɲɛma min ka baara kɔni ɲɛsin bɛ dɛmɛ ko kɔni ma n'u ye Mark Lakoye kɔni ye. aw mulu bɛ yen nɔ n'aw ye teliyɛta sugandi su in na yaasa aw bɛ se k'aw yɛrɛ kunnafoniya cogoya min na tiɲɛ ani jɛlɛya yɛrɛ kan aw ni cɛ teliyɛta sugandili la aw mulu bɛ yen fana ni aw garizɛgɛ ma don su in na kunnafoniyaw la sini nɛgɛ kanɲɛ 10 waati aw b'aw sogolen to teliyɛta la a bɛ ni kunnafoniya bɛɛ lajɛlen sɔrɔ walima a bɛ yɛlɛ bɔlɔlɔ sanfɛ a bɛ ni kunnafoniya kelen ninnu sɔrɔ an bɛ Alahu Taala deli a ka basigi sabati anw ka jamana kɔnɔ Ala ka Mali diya.